Florida Garden marabagaw n'a sigibagaw bɛɛ labɛnnen don ka ouragan fiɲɛbama yanu kunbɛn a bɛ ka tɛmɛ waati min na ka taa Caraïbes mara fan fɛ. Sanjila kɔlɔsilaw ka sɛbɛntiyali y'a jira k'a fɔ ko a baga bɛna dɔgɔya san'a ka se l'Amérique kun kan. Kamala Harris, l'Amérique jamanakuntigi dankan sera bi ntɛnɛn na Japon ka taa tasibila kɛ Shinzo Abe ye Japon jamana ɲɛmɔgɔ min fagara nin ye a kalo 3 ye. L'Américain ka dolari ye tariku sansɔrɔ kɛ bi ntɛnɛn sɔgɔmada la Anglais ka livre sterling kan ka masɔrɔ Anglais ka jiginɛ ɲɛmɔgɔ ka layidu di kɔfɛ ka dɔbɔ salen sarataw la dɔgɔkun tɛmɛnen na ni a kɛra hakiliwiliba ye sɔrɔ kan waati la u ka jamana bɛ kan ka taa gɛlɛyaw kɔnɔ. Iran jamanadenw l'Amérique fasodenya sɛbɛn bɛ minnu bolo Atlanta Georgia mara la ye wulikajɔ kɛ karido n'a kɛɲɛni Masha Amini ka bagalen ye n'a kɛlen bɛ mankanba ye Iran. Ntɛnɛndon na Corée du Sud jamanakuntigi Yoon Suk Yeol ye kunnafonidilaw ka laselikanw kɛ nkalon ye balikɛlɛ la a kɔfɛ k'a to dangadon na ani Joe Biden ka ɲɔgɔnya kungurunin senfɛ New York dɔgɔkun tɛmɛnen na a ka kuma latɛmɛla y'a jira k'a fɔ k'a tun kan bɛ u ka wasabulon mɔgɔw ma.